chrétien ka ɲɛmɔgɔba Pape François y'a ka tile wɔrɔ taama daminɛ farafina gun kan min daminɛna ni Congo RDC jamana ye. A ye wele kan bila ka taa farafina gun kan jamanaw ma bɛn sira fɛ kɛlɛjugu min bɛ jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ ka fara fantanya kan o bɛ se ka ban. Burkina Faso mɔgɔ 15 minnu bɛɛ lajɛlen tun wele kura jadijɛkulumaw fɛ karidenw bɛɛ lajɛlen su yɛrɛ kunun tɛnɛ Lengekoro dugudennin kɔnɔ min bɛ Komoyi sigida fɛ. Libéria jamana ɲɛmɔgɔ min ye senandolantala kɔrɔ ye George Weah ye laseli kɛ kunun tɛnɛ k'a bɛna kanbɔ octobre kalo u ka jamanatigi sigi kalata la min bɛna k'a tako filanan ye. Madagascar jakura dɔ la tɛmɛna UNICEF bɔlɔlɔ siraw fɛ min bɛ u ka jamana faaba kɔnɔna fan caman yira Antananarivo yɔrɔ minnu sigilen don ji kɔnɔ ka sabu kɛ sanji ka cɛni nɔ ye mɔgɔ 30 ɲɔgɔn olu de nin bɔnɛna senfɛ. Kenya u ka hakɛ farikolo ɲɛnajɛkɛlaw minnu bɛ taa glasi kan k'u ka taabolow falen u ka degeli baaraw senfɛ.